Salamu alaikum jatigikɛw ni jatigimuso aw ni su bɛɛ k'i bisimila a y'aw bisimila su tɛmɛnen baro bila yɔrɔ min an bɛna ta ye bi jatigikɛw ni jatigimuso bɛɛ k'i bisimila min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔfɛ bɛɛ lajɛlen k'i bisimila n'aw bɛɛ ko ku a y'aw bisimila. Jatugu ani sura baro o su tɛmɛnen baro bilala yɔrɔ min o ne jeli solomani o n bɛna ta ye bi su in na sa jatugu ka baro tɔ lasa aw ma o ɲani n ka se lɛtiri 6 bɛ n bolo yan ma fɔlɔ min ye lɛtiri ci Solomani Fofana nangi ma ko bil Gimbala Fofana den de yi Nyawara Jara den de yi isigilen bɛ Paris Serene Alay kakolake ni maniale kakolake jugo nyumantigi kakolake min b'a fɔ Alay na ba to akere Solomani Fofana nga foli bi ye bisu ina o lɛtiri filana El Haji Musa Sila Binta Sila den de yi ta Sila den de yi karamala Musa Sirifu Muso bile cɛ de ye ne ka Musa Sila i sigilen bɛ Paris i ni duwawu sigilen bɛ yen i ni barika sigilen bɛ yen Musa Sila n ka foli b'i ye bi su in na o lɛtiri sabanan Simbo saba mɔden Elwa Keita Nuru Soma Karabali Soma Mande Soma fɔlɔ ni Mande Soma laban Kulubali musow de yen Jakite musow de yen Elwa Keita Simbo mɔden n ka foli b'i ye balima ɲuman ye sinji ɲuman ye hɔrɔn kelenen ye layidutigi ye kankelentigi ye Elwa Keita i sigilen bɛ Paris i ni barika bɛ yen i ni layidu bɛ yen i ni hɔrɔnya bɛ yen n ka foli b'i ye bi su in na o lɛtiri 5nan Seginɛ Jaabi maraka faama don i sigilen bɛ anw fɛ Paris Seginɛ Jaabi n ka foli b'i ye o lɛtiri 6nan Sambala Kulubali Gulotwa saba mɔden Ɲangolo mɔden n ka foli b'i ye bi su in na Sambala Kulubali i b'anw fɛ Paris i Kulubali o tuma min na san jatugu Lasana na tɔtɔra ani jɔnkɛ kelen ye kulun kɔnɔ fitiri bɛ se tuma min na Bamaba yankɛni daminɛ a nana s'an ma a ye jɔnkɛ kelen ta a ye n'o jiginna ji jukɔrɔ a tɔtɔra Lasana kelen ye o Lasana a ye bɔ bereke ta a tora ka kulu janba ye a y'o kulu sɛgɛrɛ a bɛna se kulu ma yɔrɔ min a y'i pan ka bɔ kulu kɔnɔ Bama nana ka n'i dafa kulu na fo ka kulu cɛci o Lasana a yɛlɛla kulujan in sanfɛ n'a ye kɔrɔn filɛ o ye ji kɛnɛ ye ka taa n'a ye tile bin filɛ o ye ji kɛnɛ ye ka taa n'a ye ba nin filɛ o ye ji kɛnɛ ye ka taa Lasana kɔnɔ ganna
lasana tora yalala kulu jamba insanfe anana da doye o da be sanun konye o da inche kanyi lasana ko ni so chenyi ni da chenyi o lasana da yelero mi fiye ya filo odo kabe alakada o fiye nyama fili aye kasa me anuna odo kabe alakada amu kasa nyame lasana kaba koya akoni kaba koya de adona sokono na inche kanyi adla benendo lasana tura yalala akika bro ni kaba koya de lasana tora kayala soy bay ngono anana blaji kene bala ji nyes kasanu ji nye jeleme lasana ye ji fle kafle amada solala yiri bolo dingalembe ji kuna yiri bolo kiretente bijila ji saniya lendo o saniya danye lasana go niye kaba koyde lasana tora kayala so bele bay ngono kulu way ngono nga aso kono la benendo sigala nyumo mba kono dafa nyumo mba kono abella jele sanunye lasana tora yalala o soba ngono amana ta korofe yenkai amana ta klebi fe yenkai lasana kono gwana atora yalala soba ngono atora yalala anana mbugotigi ni chenyman sigilenye mbugotigi nchekai uye chenya danye mbugotigi ngirina kada lasana ka akobuna harama de senifla munye eseya ikado buna harama de dabali de kabonde buna harama de senifla bulo nifla mundi eseya walla sana fene ko akombalima muso yere fene buna harama de senifla bulo fla mundi eseya lasana ko akombalima muso fene senifla bolo nifla mundo eseya mbogotigi ngama ako lasana akombalima ke nebe nyininga toko yedi lasana kama kone toya ko lasana lasana kama mbalima muso munde fene eseya yere buna harama de senifla bulofla munyi ise mbogotigi ngama akombali make ne buna harama de senifla ne faye masake bay jine kafiri do de enta
kanam bla ni yoro inaya insan saba fla bolo ya san saba ngono nala foi tentoro miri ma jigi fe on fela mbo soron kerefe miri ma jigi dumuni fe mena mbo soron kerefe nga jine kafiri na kalo kele abe kalo sabake atena o ne kele ngoni bia mbe nyana fi na ya kono te foi hamitena foi jorotena lazana ko e kaba ko yeden balma muso kama konterge o munde fene eseya a konter muso ne re fene fae masake bay ne fa to ko masabwa ne fa aye san keme ani sambi nani balo abe masake yala aka kangoro sigi lamini o fene san keme ani san muga balo abe kangoro sigi yala o uma den soro utara se solomani ma aka ala delu ye o solomani ye ala deli ne fa na aka kangoro sigi ye uya an chef la soro o solomani ye bara fla duma kuna an korobayara an fa uka bo fangala uka an sigi o an fa bora fangala uya an sigi ka bara kelengelenda amma o an sigi sankele ne ka kangoro sigi ye nyininga an fa uye bara dama ante baro sugudo femi be bara nunu ngono antu sugudo ne koni be nga bara dayele bi o tara ka bara dayele o yekana kono sora ka bara kono abela jele sanunye o ne fene nga bara dayele ne muso foto de soro nga bara kono o ne jarabira muso ina nyenda bo dugu kumala kanda bo jamana kumala nte fo ife ni muso inte o ne fa aye ma ba kemeda anga kanga ta solomani nga jamana ka nanta to ye muso yero dugu mina ango dugu kele ka muso furu o kulu firila nawnye o ne fulani to nugo ale ni ma ba keme utora jila sawo usara sawo ne koni ma do nefinem nini jonge manani onde bora fagele fe o nini jonge manani ambe kulungono ambe ta bamba bele bele bora anko fe bamba inana sa ama aye jonge kelenta kuma anno jigena jigoro ataro ofa odugo sajetu anana jonge kelen wereta anno fena jigina odugo saje anana jonge wereta ka jonge chenna nimbeta ka toto ne kelenye obama isorola kane ere fena genza abena sene matuma mina o ya soro ne impanga bo kulungono anana kani dafa kuluna foka kulun chechi o muso foto de bene golode muso ina be jiye kono yandi nebe ko o muso inde yini mbugo tegeni ngama okay e foto mimbi bolo ni nanga alaje
folo ni folo bro masa Boubacar ni seba mana lile masa wali masa tufa ni masa sidu urdan sunga nasangore jere sigine ni ngori ni yoro be ka kuluballa ka wole de ni yoro be nyangulu modo wole ni yoro be baramangulu modo wole ni yoro be sulungulu modo wole ni yoro be masa Boubacar ni seba mana modo wole ne ka kuluballa ka onisu kuluballa ka mimbe jamana kono ya ani kuluballa ka mimbe jamana ko fe ne jeli solo mani ka foli ba be masa sita modo onisu bamanga foden jatuko konna faranga na ukanyanya konga na mangana ma koninga na utanyanya konga na flabe yaro la kolote ko bebe di jango sini nega kulubalu awnisu masasi awnisu nyangolo modi awnisu baramangolo modi awnisu masabwa karini seba mana au kubai akolla sanama basite foto mimbi blog nangai la sana yi bolo do aku aya muso foto imbo aya yirambo go tigidina ako ambe nimbelawo mbalimo muso yere togo idi ako ne togo ko hendati ne togo ko kumba ako wa kumba nebe muso minna kanyini o foto de filani nta jamana do nta dugo on boni tumeta sa fonansira solomani nga jamana ka yoromi sabura on ma ba keme neni fulani to nyugo olu sara de sawa u balula nawa ne konita do ne tese ka segi ko to sanje tu aye foto imbo kadi kumbama kumbaye foto iminero me akombali make ne bini muso foto indo ne bini foto indo de nguni foto yene dogo muso di ne dogo muso do ake dogo muso do ako ne dogo muso ake dogo muso do ako ne dogo muso do de neni nimbe singele mi ne dogo muso do ake dogo muso do akone dogo muso do ako basi tenne koni nebe ki dogo muso do yini de fadogo ni de inisu ne ka bagari to la inisu horonge minni manialen do bagari to la inisu horonge mi sabali lendo nega bagare tugula inisu notigi bagare tugula malotigi bagare tugula kabatigi bagare tugula fadogo nindi tugula ake dogo muso do kone dogo muso do ake bese ki dogo muso yirane lawa akone bese kan dogo muso yirila ngamba yirila kelen donde niya do ibese kambo ni kuluwoina katani yen fa ka jamana ka ne dogo muso fa kele bakele do mba yirila la sana ko ama akone bese ki bo kuluwoyi ngono ngani fene ibo kuluwoyi ngono mi dogo muso yirana mbi fade wala sana ayo fo kumba ko beke o kumba kama bazi te mbali make ne be jine kamala mi jine kafiri mi mboloya ne ko kada e fo ka dandene a benefe aya ka sariya be fonye abe satugo mi animbe yoro mi aya bela jele fonye
ne fene bo bela jele fi ni sera kambo di jinne kafiri mbole ya kono te foyi negate mineya nyana fi ko kono te foyi negate mineya ma hami fe on fela o ben soroya mana miri dumuni fena o ben soroya ngambe nyana fi na nsan saba file ntem faye nsan saba file ntem baye ntem balma aussi Jigisu ina de du ko bala taranganu bala ni karafe batani fleise ko maro kumenganu nega bala ba taranganu nganu bala ba koni aka koronga sisa ba manongi na amau soye ba manyala de nega ba mananga malo onisu da jara modo onisu golo jara modo onisu jiri jara ni jiri ba jara modo onisu sango jara ni waita dunu modo onisu nega pamana kamalo onisu jatuko kwa kaja kwae na kwa mandimi kwae de banfla soma mado kokola shima taka kumulu maja au tangarau jinumbugu digini ako basite ako nangata jine kafiri aya ka dalu befonye aya gundo befonye mba gundo bedo animbe yoromi mba yorodo abesa to mi mba bela jele yorodo ngande eko yebisa gane bokulu weyna ne fene ba jirila wala sana kama basite ne koni bi bokulu wo kono ni yere fene ko ibise ki dogo muso yirana nga kelendo ni mi dogo muso yirana mfene bi fade o kumba ko te basi mfene jena noyi wala sana atugura mbugo tigini ko kumba ko anani jona jidala akiye beni jimi nani ne je ni kamale jine kafiri ni beni jinde kono nga fenbe mese ka animbo ji ngono kaseya mimbolo la nega mi filani a sebede be bolo la nega inga ni yeni mbolo la nega imbila jila saki wolon vla bebo o saki wolon vlai iba bela jele gele ndayele a wolon vla na kono bo kono ni kono imine ni ya kan klomi ka ale jine kafiri to diye yoro abenajo sabura aninde ye kono yi a sebenen bolo la nega inga ma site senenla
ni ala yere kelende masite senela ni ala na ka sebayate o fene sebeden go bolo la nege nga ngandi ye bolo la nege mbila jila jibe tobi abe tobi li ko be tige yoro mi ibe saki wolon vlay na to e kelengele fulo be de kirido fulo be de chadimo jatugo anisu na baro jatugo mabe baro chamana e nyana fimbi lande jatugo kabe ala jienda do minaya fila gofe ami ko fila la tu jiebe ban sanga kono fe ama me o men jatugo abe ba dondo de jatugo ni mami ma dondo soko matu ibe dondo wula to den jatugo ay to hanga be bende ka usa be maliye de bente du mingono jatugo o du mandi de jatugo bente jamana mingono o jamana mandi bente sigi mina o sigi mandi de jatugo bende ka usa be maliye jatiga ni jatiga muso ay to anga do dakele fe anga bo dakele fe sabura mali chena muso ambela jele de be fala ambela jele de be bala mali du kele de nini ma kelela ni kuma dona woni nyonje jatugo molo be nande mali dembe be fala mali dembe be bala ay to anga mbolo di nywa masa anga jamana bara anga hina jamana ina kuna te mali segana de ni forane ka flow de fila sinani jatara sinani na musa bagaba kamisa bagaba tumangoli fangoli kilingeli toro kana baba toro nimene ka fula kamale ba wole nimene ka fula muso ba wole ni kasi kera sura fana fula munu besi ko la koni ne ka fula awni su che fim beten numi e che de rebe fete fula ide ne ka fula awni su fula ni mani ele awni su fula samati le awni su nanan joni la sana danga dala aye bolo na nega di la sana ma akoy benin fili dila mpamburu fene fileni ni mpamburu asebene mbo fene ka ma site senela ni ala yerena ka sebayate jinete sena wakulote sena bunahara madente sena ala kam masaya dorne be sena o fene sebene be baburu sabe ayem pamuru di la sanama ako abazite ni ye bolola nega filijila ni saki wolon vlanana ni ye saki wolon vlembe chechi kono bepa ikana to akatade ni kono intara jine kafiri be enine beke jikono suye wala sana ko tebasi ayem pamuru mine kumbala kabolola nega minala la sana yijo ako abasi da kuma mba blajila wa ayibolo na nega minaro mi aya filijila ro mi jito bila jatu ni nyebe ni yorongo ni fo awaji bi yaranga nyene ni yorongo ni fo ne jeli solomon ye kakolo jeli de magan sabab modo awnisu magan kamara modo awnisu magan fofana modo awnisu magan magasa modo awnisu balo magan ni kumba magan modo awnisu
jatuko kakole te yalla ngolode kakole te ngolondige kakole te ma jamfa kakole te manna mara kakole de me bola ire wasila de ango kakole ma fofana kanidu kukubanna ma bantambanna ma nyenyenna ma kambasiganna ma njeke turu kana jagarite sitani digi dogo tuminingili sumaburu danige mo eriga kakole fofana utaye au fofana kanidu maga saba modo au fofana ango kakolo ma kamara selen tigi maganyame kamara balau tigi maganyame kamara jangana magan kamara oben hakili jigi neka kakolo kela demba de bubu kamara bintu kamara bubu kamara bameta che bintu bubu kamara neka kakolo tununa maga saba modelo maga kamera modelo maga fofana modelo demba de ida saya kakolo tununa ango kakolo ma kasa jugadu fari maru ne maka musa kawali lisira bandu sira daloba dala mamudu yugu toma fari maru asabu soma asatoto kamara lemu lagare digideme kana musa nyame busi bi asatako de bi mamalado fari masori kuna bale ko ya kana fembe jiye oni kakolo kabila sabai fo mu bale ka ya fari ago jugudu nega kakolo oni so kakolo munu me jamana kona ya ni kakolo mi me jamana ko fenga foli babe abe hagli jigi kakolo ke jumena jongunda kamara kakolo ke bolole me pari kakolo ke jigi bolole me pari jongunda kamara kakolo kamale mimma samadu kanya sigi do ke sigi kamolo kono jongunda kamara balo maga ni kuma maga mode abolole me pari ani jigi ya bolole me pari nega jongunda i kamara abene kabba kamara wole Fatma de ba kamara kakolo du abolo le me pari mali kakolo benisu minaza aye bolo nega fili ji la yaro mi ji ye tobili damine abe tobi ayere fabe wuli fabe kuru ke o ji tobili be kotike tramina saki bena saki folo nana aye saki folo injetigi saki fora wore boro kono ayo fenetige saki wore boro kono foka tase saki wolon fulanama bogotigi kama bazite saki wolon fulala mi file kono de ba kono de itogodo ni saki inda fararo mi kono be pande na dum pana kaba jine kafiri mina eni ne fulabe ke jikono suye kana to kono katade aye saki wolon fulana daf tigero mi kono ka be pa aye pamburu fili kono ma kono tara bi duguma pamburu tara kono mine ka kono bi duguma wala sana nana kona inta kama romi ka kona inka tuno mi romi jina kafiri nana chu maula kulukotu basirma yeri bataduga kuna kelen gambanani kongere fe benna chebe kuna duga masakoro kongere bete kuna mibito sanfe ke yege ile genja tugu na jige na duguma abe kolonswa tugu duga flebe afora kele masa munu temana jamana ngona duga foru yede duka fora damo son jara anga ma jiri jara jiriba jara sangu jara anago itadunu damo son jara kleba no jatiki ka uni jatiki muso ne ma damo son jara ide o duka fora sama yana basi fila kamalendu sama yana basi asara
ne jeli solomani ma samayina basi de mun ka samayina basi ya audi duga kan yoro fora babemba e bambe bakle bana aye do ye asero do na jatugo ne ma babemba de ko dunun te bala kan foko bala te damanga foko sara ni jelmande ya te ma bolo de abe ala de bolo ko jonin kunna ni keleba oni ala mandi ko sani mami ga jonin kunna di kele ika kitiri o duwa kan yorai abe hage jigi sembo saba mode ko nuru so makara bali so mande so ma folo ni mande so bala ba elwa keita sembo saba bolo lembe pari ani jigi ya bolo lembe pari ani tunda mana bolo lembe pari elwa keita Fatma tadi elwa kita nega horange jigi tuku masa kuni kabe ala ya dado mi abe nyuma de ma amaju kuma ke jatugo awni su roboro jatugo jiye be tande jatugo ne dugu kolo tumbe koro sisamba soro sije bomba fenana de ngadugo kolo te koro de ayemma ba chama mbara ayeto tigi chama mara o jatugu munde la nena au bela jili ante to ga do dakele fe ka bo dakele fe de jatugu ay to hanga besa bende kausa jatugu dunum bene o bala bene buna haramade bene nyogonte de mali chena muso demise ni makroba ay to hanga ambolo di nywa masa anga be anga ke kelenye anga do dakele fe sa anga bo dakele fe kono biyero mi ayi kono ta kamaro jina kafiri nani to akonterke buna haramade senifla buna haramade kono min fili boloni abla kono min fili boloni abla de ni sanu kodu mbe sanu chamandima ni wor kodu mi wori chamandima kono imbla ni lulu kodu mbe lulu chamandima mbe jon chamandima mbe jomuso chamandima mbe saga chamandima mbe ba chamandima mbe misi chamandima kono imbla mbidili kono imbla nterge mbidili o nafulo ko natar kera kabena la sana minoro mi akabe kono blero mi mbogotini ngama agombali make niye kono imbla koni jina kafiri mbe enine flabe ke jikono suye kana blade kana blade niye kono imbla aban flabe fire bi kana blade jina kafiri kama nderge nim koni kana ninga kuma la meza kono imbla ni sanu ko do mbe sanu chamandima ni wori ko do me wori chamandima ni lulu ko do me lulu chamandima kono bla o la sana ka be na kono bla romi dir bogotigi ni njole ibolo flada ko akulo la dew akombali make mbali make nene fla ko ni suta an ko la harabi sutan ko la harade ni ye kono imbla ikado jine kafiri imba an fla be ke jikono suye kana bla de o ambe bisu ina baro playa ni alay suwara yirane na aula chipa nyuma inkanun koso ne jeli solomani o na baro tonya foye
be bisu ina tabla ala suwara yirane na awla na baro tofo ala kan be kilema ni mamun ba fe ka baro ke ambe baro ke tiktok sanfe ayo bismillah